Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ensemble pour le sir jama mu bɔ k'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen ni bonya ka foli ye kisi ka foli ye ani yɛlɛmajigi ka foli ka ɲɛsin aw bɛɛ ma ka ban kama yafama ɲini kɛ aw bɛɛ fɛ k'a ka yafa n ye a k'an to ala ye a cira ye ça fait 2 jours vraiment an ma se ka bɔ ka baro kɛ ni ɲɔgɔn ye depuis juma n ko jumajan tɛmɛni voilà juma kɛra kun de ye vraiment bi ni bi farala kan an bɛ taara tile 9 na ka ban n bɛ yafa ɲini aw fɛ a kana miiri foyi tɛ yen kɛnɛya b'a nɔ na hɛrɛ bɛ yen a bɛ si a bɛ tile seulement an ka boliboliw de cayara an bolo wagati min na o de y'a to an ma se ka kɔn ka don duba kɔnɔ alors à l'heure là je souhaite n y'a décidé j'ai décidé dɛ j'ai décidé n y'a décidé fiyewu n ko n bɛ bɔ an bɛ baro kɛ dɔɔni dɔrɔn suran kelen kan ni ala ka jɛn ye alam nasraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا ويجي إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب yake an tɛna se ka wagatiw korin na an tɛna se ka commentaire kɛ an tɛna bɔ ni ladilikanw ye an bɛna tout droit au but ni sura ni ka mankutu dɔɔni a k'a faamuya a bɛ ko min kɛ ni sura ni diɲɛ ko o ko y'i sɔrɔ hamiw na jɔyɔrɔw la degun kɔnɔ 3 jours net o mako ka dilan a bɛ faamuya quoi ko bɛɛ tile 3 dɔrɔn o mako ka dilan o ko ka bɔ a sira fɛ an bɛ fɛ k'an da se o de ma ni sura in don paraba yɛrɛ tɛ alors vocal suivant an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ka dugawu kɛ kɛnɛbagatɔw ye ka dugawu kɛ minnu ni anw man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ an ni o ye an bɛ dugawu kɛ diɲɛ farafinna farajɛla an bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala ka diɲɛ ɲasuma k'an farafinna ɲasuma ka farajɛw fana ta jamanaw ɲasuma n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya n'o kɛra hakilisigiw bɛ na n'o kɛra jɔyɔrɔw bɛ nɔgɔya ko bɛɛ lajɛlen ni hakiliw sigilen tɛ tuma o tuma i b'a ye foyi tɛ ɲɛnabɔ n'an ye dugawu kɛ ten an bɛ dugawu kɛ duba jama yɛrɛ ye n'o ye ensemble pour réussir jama bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka donda ɲuman k'an ye ka bɔda ɲuman k'an ye alors n'an bɔra yen an tɛ ɲina tagabagaw ye an bɛ dugawu k'olu ye olu kɛra komi i n'a fɔ prisonnier n'i ka prisonnier bɛ kaso la sanga ni wagati bɛɛ a bɛ ɲini i fɛ de i ka to ka taa bɔ a ye hali ni fɛn t'i fɛ k'a d'a ma mais nka su ta ti ten dɛ i tɛ taa bɔ olu ye dɛ mais i seli o seli kana ɲina olu kɔ dugawu k'u ye sabu olu t'a ɲɛ u yɛrɛ ye tugun illa fo ye min kɛ ka sɔrɔ ka se kiyama alors an b'aw hakili jigin sanga ni wagati bɛɛ a seli o seli a ye dugawu kɛ banbagaw ye n bɛ dugawu kɛ an baw fana ye an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔbaw ye an bɛ dugawu kɛ suyukuw ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye an bɛ ban k'a fɔ ko bɛɛ merci an b'an ka secrétaire fo ka surveillant fo ka assistant fo k'an ka président fo k'a daminɛ vice président yɛrɛ la fo ka taa se président o président bɛ yen ensemble pour réussir sanfɛ an b'u bɛɛ fo n'an bɔra yen an b'a fɔ ko bɛɛ ni ce kalandenw an b'aw fo k'aw ni ce a ka waleya ɲumanw kosɔn an bɛ traditeurs fo su tile dan tɛ foli min na ne b'o de fɔ maanifin n'i kanubaga cayala i dɛmɛbaga cayala n'i k'i b'u bɛɛ ta u tɔgɔ ma wala i bɛ jalaki sɔrɔ mais n'i ye fɛɛrɛ tigɛ i b'u bɛɛ fɔ dakuruɲɛ kelen o kosɔn a bɛɛ furu de don dakuruɲɛ kelen n'a faamuya ten n b'a fɔ aw ni ce an bɛna na ni nin suratul nasra an bɛna na n'a nasra ye k'a ɲɛfɔ a bɛ baara cogo min na nin cogo in na ni ala ka jɛn ye an ka ɲɔgɔn lamɛn vocal suivant il suffit seulement i bɛ suran yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 11 11 fois n'i ye suran sɛbɛn 11 fois ka ban i bɛna ya mujib ya mujib ya mujib i b'o fana sɛbɛn siɲɛ 55 i b'a nasiw fara ɲɔgɔn kan ka sɔli kɛ k'a datugu o nasi sisan baara bɛ yen de i bɛ to ka nasi nin kɛ k'i kun ko n'a ye fo ka se kan na ani i b'i tigɛ mun n'a ye ka kɛ komi i b'i tigɛ ko n'a ye quoi voilà
i bɛ sɔrɔ sisan seli farida bɛɛ i b'a kɛ ten i bɛ nasi nin dɔɔni kɛ k'i kunkolo mun n'a ye k'i tigɛ jɔsi n'a ye voilà et puis seli farida bɛɛ i bɛ sura nin kalan siɲɛ 11 n'i y'a kalan siɲɛ 11 ka ban i bɛ yamujibu i b'a wurudi siɲɛ 55 i bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye seli farida bɛɛ ra a ye n lamɛn a kɔrɔbɔ ka nɔgɔ kojugu tile 3 lo a tɛ tɛmɛ 3 jours kan c'est 3 jours a bɛ bɛn tile 3 dɔrɔn de ma i ye laɲini o laɲini ta ni ala sɔnna i bɛ ala jɔyɔrɔ ye o ra ni k'a teliya ala ti mɛn an ye nin d'aw ma fasi k'an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an b'an ka suyuku fo muhammadu min wedira wo maana wana ya sama bi mpudu barka i merci an bɛ shek tanapɔ fo an b'an ka recette bilalaw bɛɛ fo maa o maa bɛ recette dilanna an b'aw bɛɛ de fo nin ye ten de nɔgɔma a baara cogo bɛɛ de ye ten a bɛ dɔw bolo i bɛ taa sɔrɔ duwawu b'a la a duwawu yɛrɛ ka jan ka tɛmɛ sura ɲɔgɔn 10 kan a duwawu ka ca kojugu a bɛ olu minnu bolo olu bɛna ye ko min ne m'a dafa ne di n k'a dafa ne di an tɛ sɔn ka fɛn di k'a tɔ to a bɛɛ lajɛlen de di filɛ aw ma ten i y'a duwawu sɔrɔ k'a kalan o a duwawu t'i bolo e kɔni k'a waleya nin bɔ nin cogo nin na a saraka joona o ye nɔnɔ kɛnɛ de ye o bɛ nin kɛ maa o maa y'a baara ala ka nafa n'a ye kuranna barika ye aw ni ce aw salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu an bɛ segin ka na an bɛna na ni siko kɔrɔ dɔɔni fɔ aw ye ani n'ala sɔnna k'an fanga se an bɛna dɔɔni fɔ aw ye tagamasiyɛnw na c'est que sir an bɛna dɔɔni fɔ a bɛɛ merci